hot tap hot tap hot tap fasojo kene sigida nani na ambe kulu jama kulu fo ni wati na amban koro fo senge bali nyine balu ka fo kan dona kulu kantigi ka yamare bamana benge karamogo banfo kone ana koro na dogo professeur murbo gindo karamogo sedu cham babiton kulu bari mande masa grand jacte valenci anambaw mba jara la tigresi olu jurula ka kene jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko foli laada don ne de bɛɛ ka kɔma ni waati na kɔma de kan ka ɲɛmaw fo ka ne yɛrɛ filamuso fo awɔ kula dugutigi den kɔni nka an bɛ dugutigi den fo k'a jara ale jurula ka kulaka yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo fasojɔ kɛnɛ kan ka fɔ k'aw n'a balimakɛ ni degedenw bɛɛ ka degeden laban don kɛnɛ maakɔrɔw ka woro sanna n'u ka jisoli la bamanan maatigi tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ angola ma luwanda k'an kun don nin waati na n ye wahabiyaw ka nin dangaden kuna nin ye wahabiyaw ka nin jatɔ den min b'an dala nin n ko wahabiyaw ka nin den lamɔ kojugu den min b'an dala nin den wolo kojugu den min b'an dala nin den yɛrɛ dɔnbali den min b'an dala nin den lamɔ kojugu den min b'an dala nin n y'a ye n ko a ye kuma nege donna n ko an tɛmɛtɔla an k'an yɛlɛma k'a lajɛ denmisɛnnin don an ka a bɛrɛnin fɔ a ye an ka taa so awɔ karamɔgɔ n ko yanni an ka se wahabiyaw ka denmisɛnninw ma bɛnbaw ye min don an bolo ka taa k'a to an bolo lemuru tigɛlen bɛ min k'an bolo ni hakilitigi t'a dogo hakilitigi la tiɲɛ don ni hakili ye fɛn min dogo foyi t'o ɲini k'o ye ni hakili tɛ dɛ nka anw yɛrɛ kɔni fɛ hakilitigi tɛ min dogo hakilitigi la ko anw sigilen b'o de kan k'a fɔ n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ka lemuru tigɛ a kan a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ma siga don min na an ko an b'an bɔnnaw de nɔ na minnu y'an to yan an b'olu de nɔ na wa k'u m'an bololankolon to u m'an tulolankolon to u ko k'u y'an to de an ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka kodɔn k'an tilen ka baara ka dɔn ko maaya nana de ka ɲɔgɔn dafa k'olu ko ma ye kelen ye ko danba ye kelen ye ko seba ye kelen ye ko faama ye kelen ye u ye nin sɔrɔ ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ tigi niyɔrɔ ye u ka kuma kɔnɔ maa ma n'u kalan nin na dɛ ni maa bɔra kɛrɛfɛ ka n'a fɔ i ɲɛna k'olu tun tɛ kun dɔ danni na n balimakɛ n balimamuso a fɔ k'i kanto olu ma k'i n'olu kan bɛ fɛn kelen de ma fɛn min sɛbɛnna ka na d'u ma n'u y'a sɔrɔ o kɔnɔ ka anw dɔgɔya k'anw bɔnnaw dɔgɔya k'anw da tile fɛ ka yaala n'an ye diɲɛ kɔnɔ ko an kan b'o fɛn de ma ko farikolotigi yɛrɛ ko tɛ an balimakɛ an balimamuso anw kan tɛ ma e tɛ awɔ wa u ye ɲiyɔrɔ to an yɛrɛ ye nin ko la koyi k'u ko sira de ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔ ye kelen ye bɛɛ k'i jo de ɲini n'i y'o ɲini jalakitigi na dɔgɔya karamɔgɔ n ko nana ni wahabiyaw ka nin denmisɛnnin ka kuma min ye nin n'i ye kuma in mɛn i b'a lajɛ ko denmisɛnnin kuma don i b'a nɛgɛ k'a muso nege de wulilen don i bɛna lajɛ ko musokotɔ don i b'a ye ko pervers sexuel de don i b'a ye ko bingalikɛla don ka bɛn musoko ma e yɛrɛ tɛ kari k'i ni nin ka i sigiyɔrɔ ka taa bɛn nin sigiyɔrɔ ma fewu n'i m'i kɔlɔsi i laban tɛna se ka baara kɛ k'i hakili to a la i musow nɔfɛ nka n'i ye min mɛn baladen da a dɔ k'a y'o ta balaba de da dɛ ne karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ Fafere i Samake karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan Konatɛ musow den karamɔgɔkaw ka ɲama a ka foli in layɛlɛ ka se sanfɛ fo legilegi la awɔ ka kamaka bɛɛ lajɛlen fo kurubɔ ɲɔgɔnmaw kan ka bɛɛ fo i ka cɛsiri la ani i ka wuli ka jɔ ka bɛɛ kelen kelenna fo i yɛrɛ ye awɔ k'a fɔ ko dɔgɔdɔgɔnin soli don dɛ
maa de kana sigara k'o tɛ tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na kono bɛnba ko an ka baara karamɔgɔ ko a kana k'i kɔnɔ ko min nana yira e la ko de ye baara dɔrɔn ye dɛ ayi o dɔrɔn tɛ i minɛna ni min ye o fana ye baara dɔ de ye n ko minnu y'i minɛ ka yɛlɛ k'i hakili k'u ka sokɛ ka yɛlɛ k'i sigi a sanfɛ u m'a kɛ ni dɔwɛrɛ ni kuma in tɛ wa dɔ ko kuma in fana ye baara yɛrɛ dɔ belebele de ye karamɔgɔ ni maa min ko wolofinden ka kuma caman dabila ko ka baara o wele ka na i k'o yira an na dɛ i ko an k'aw ɲininka tan nɔ ko ale kan bɛ mun de ma ko baara ale bɛ maa dɔ ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛ baara kɛ ka wolofin bɔ ale bɛ maa dɔ ɲɛnamaya kɔnɔ min cɛsirilen don ka tɛmɛ maliyɛnden kan wa o tuma ko ale ye min kɛ baara ye k'a k'a ɲini k'a dɔn ko est ce que o dama ye baara ye wa ale ɲɛ tɛ u yɛlɛlen la k'u hakili sokɛ k'an hakiliw kɛ sokɛ ye ka yɛlɛ k'u sigi a kan u b'a girin a ka d'u ye cogo min na fo bilakoro de bɛ bɔ k'u da don anw ka jamana ko ra denw wolobali olu de da bɛ jamana ko ra n'i y'olu da ye jamana ko ra a man k'i tɔɔrɔ dɛ karamɔgɔ ka d'a kan n'i ye nin bilakurunin kumakan mɛn e yɛrɛ kɔni b'a dɔn fewu ko nin ma lamɔ du maralen kɔnɔ nin ma lamɔ du ɲɛnabɔlen kɔnɔ nin ma lamɔ lamɔko ɲuman na a da yɛlɛ ka tugu a y'a faw muso furu a y'a fakɔrɔbaw muso furu a y'a baw muso furu a filɛ nin ye ko ka cɛsiri kɛ alijinɛ kɔnɔ musow de nɔfɛ a filɛ nin ye ko ka wulikajɔ kɛ alijinɛ kɔnɔ musow de nɔfɛ ko hali n'u ye duloki 70 don k'u tɛmɛtɔ k'i n'u jɛya ye u fari kɔrɔ o tɛ ka produit publicité kɛ sa wa an ka taa fɛ n'an bɛ taa an bɛna se ka d'a kan ni maa min ye nin bilakurunin ka kuma mɛn a b'i ga i kamana na dɛ n ko a bɛ hakilitigi ga i kamana na nka n balimakɛ n balimamuso a man k'i ga i kamana na an y'a f'i ye n ko min b'u bolo dɔwɛrɛ tɛ arabuya de don n'i k'i b'a bɔ arabuya kɔnɔ k'i b'a ye minɛn wɛrɛ kɔnɔ an b'a f'i ma ko tu mɔriya ko an tigɛr'i la ni arabuya tɛ mun don e n'i bɔkolo cɛ e sɔrɔla k'a sɔrɔ e fa n'a dɔgɔnin de bɛ biri foro kelen na e sɔrɔla k'a sɔrɔ e fa n'a kɔrɔkɛ de bolo bɛ baara kelen na e fa kɔrɔkɛ o ka muso dɔ furu ou bien e fa dɔgɔnin o ka muso dɔ furu o k'o muso in furu sa hali n'a ma furusa kun fɔ mɔgɔ ye ko e ka taa o muso kelen furu ka na n'o ye du kɔnɔ ko e ye du dilanbaga ye ko e ye du ka ɲɛtaaba ye k'e ye bɛn kɛbaga ye karamɔgɔ a ye bɔ a k'o fɔ an ɲɛna n'o ma dabɔ balimaya fara kama n'o ma dabɔ sinji fara kama n'o ma dabɔ du ci kama o dabɔra min kama ko maliden dɔ ka bɔ k'an jaabi bani dɔ ka bɔ nka bilakoro y'i sigi minibaru kɔfɛ k'a fɔ ka d'a kan n'a bɛ kira jɔyɔrɔ la hali n'a ye bɛɛ ba nɛni o n'a bɛɛ ma diyagoya la k'a bɛ kira jɔyɔrɔ la ko a ye min fɔ ko dangaden kuma don ko yɛrɛdɔnbali den kuma don ko wasa kelen t'a kɔnɔ dɔnni kuma kelen t'a kɔnɔ i fa dɔgɔnin fa kelen ba kelen i fa kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen o ka muso furu salen e ka segin k'o furu ka na n'o ye du kɔnɔ ko anw m'o ye dɔwɛrɛ ye ni balimaya fara tɛ ko anw m'o ye dɔwɛrɛ ye ni sinji fara tɛ ko anw m'o ye dɔwɛrɛ ye ni mɔgɔya rɔ tiɲɛkow tɛ ko ni mɔgɔya ɲakan t'u da k'u taa k'u bɔkolo kama u k'u kun n'a kala ta u ka taa arabuw fɛ u ka taa nin kuma fɔ n'a bɛ bɛn arabuw fɛ k'a tɛ bɛn anw fɛ a ma tunya ka bɛn anw fɛ ko bɛn ta kisɛ kelen de tɛ kuma in kɔnɔ ka bɛn anw fɛ ma awɔ a yɛrɛ y'a fɔ dɛ ko n'an ka laadaw wa k'aw k'a dɔn ko anw ka laada de ka ɲi ni arabuw ka laada ye anw ka somɔgɔya de ka ɲi ni arabuw ka somɔgɔya ye wa diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ko civilisation de tɛ yen min ka ɲi n'anw ka civilisation ye ko n'a bɛ min dɔn a ka bɔ k'o fɔ an ɲɛna tan an ka mɛn. Batara de bilakoro mabɔ sin na fɔlɔ musoko fa de wulilen filɛ o la ɲɛnamaya kɔnɔ bilakoro mabɔ sin na fɔlɔ o da de bɛ masa ɲɛnabɔko kuma na o da de b'a faw ka musoko kuma na o da de b'a baw ka cɛko kuma na k'o kuma tɛ fɔ k'o bɛ minibaru kɔfɛ ko an b'a fɔ ka hɛrɛ sigi ka hɛrɛ tile ko wa ko an bɛ tila k'a fɔ Mali kɔnɔ ko foyi tɛ bɔ a la ni hɛrɛ tɛ awɔ. Nka bilakurunin ye nin kuma fɔ yɔrɔ min na a bɛ nin alijinɛmuso publicité la yɔrɔ min na karamɔgɔ n ko a bɛ nin yɛrɛ kɔrɔta la yɔrɔ min na ni mɔgɔ tun bɛ se ka sɔrɔ k'a ɲininka dakurunya kelen karamɔgɔ ne ko muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ yo n bɛ fɛ k'i ɲininka dakurunya kelen dɔrɔn i k'an jaabi muso ninnu u ye mun de kɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka alijinɛ nin kɔnɔna sɔrɔ n'u dugalen bɛ yen nɔ n'u dagalen bɛ yen nɔ bada k'u tɛ bɔ u ye mun de kɛ Ala ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka yen sɔrɔ n'a ma jaabi sɔrɔ la ko a ka bɔ ni kuranɛ haya kelen ye
ou bien aka bɔ ni bibulu haya kelen ye a k'a yira malidenw na a k'a yira mandenkaw la a k'a yira kan kelen fɔ ɲɔgɔn na a k'a yira furu ɲɔgɔn na a k'a yira kanu ɲɔgɔn na k'a fɔ ko ala ye minnu fɔ ko hakilima don ko kiiriba ni minnu cɛ danfɛn saba don mɛlɛkɛ ni jinɛ ni hadamaden o tɛ a ko a ye mɛlɛkɛw da a y'olu da ka bɔ nɔrɔ de la a ko a ye jinɛw da k'a y'olu da ka bɔ tasuma na k'a ye hadama da ka bɔ bɔgɔ la muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ ye o minnu bɛ b'a fɔ ko jaralakaw ka njeden cilen ko n'u tɛmɛtɔ ser'i la k'u jɛya kojugu u nɔrɔ kojugu ko fo i b'u bu u kolo ye u fasa n'u kolo ye u bu kɔnɔ u tɛmɛtɔ la k'u bɛɛ b'a fɔ n'i ye sɛfa ci ka nɛrɛmuguman nin ta ka bɔ a la a tɔ jɛman ni simini k'u farikolo bɛ ten de muso ninnu publicité kɛra dɛ k'u ɲɛ ka kunba ayi ko n'i y'u ɲɛkili kunba ye dɔrɔn k'i b'a fɔ ko arabu muso jɔlen fili kɔrɔ nin ye karamɔgɔ o ma dan o ma koyi u bɛ fini min yɛrɛ don o fini couleur bɛɛ lajɛlen fɔra mais karamɔgɔ ko ɲinɛ kɛra min kɔ dɛ anw mago b'o o yɛrɛ de la anw ka ɲininkali bɛ gun o yɛrɛ de la ko muso ninnu k'a ka ala de ɲininka kuranɛ kɔnɔ a ye muso ninnu da ka bɔ mun na ka d'a kan a tɛ se ka taa fɛn di mɔgɔw ma maaw dɔ tɛ fɛn minnu ye quoi muso minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ hadamadenw tɛ hawadenw tɛ mɛlɛkɛw dun tɛ n b'a jigiya fana o man ka kɛ jinɛ ye aw bɛ duguci la olu minnu nɔfɛ aw bɛ kulejala na olu minnu nɔfɛ aw ko n'olu minnu ma sɔrɔ ko o man ɲi dɛ u danna ka bɔ mun de la a kana na taa danfɛn wɛrɛ d'a ma min t'a sugu ye dɛ u danna ka bɔ mun na a ye bɔ a k'o fɔ an ɲɛna tan k'anw ye kuranɛ ta a kun n'a kun k'a sama ka taa k'a sama ka jigin k'a walawala k'a fɛsɛfɛsɛ ko an ma muso ninnu dancogo ye kuranɛ kɔnɔ n'ale bɛ min dɔn k'a ka bɔ k'o fɔ an ɲɛna muso ninnu danna ka bɔ mun alimami den aw minnu ye kuranɛ koko 7 ka a yuguyugu a ye muso ninnu dancogo ye kuranɛ kɔnɔ n ko ne karamɔgɔ ni ne den bamanan a ye kuranɛ yuguyugu k'a ban a ye muso ninnu dancogo ye karamɔgɔ Fafire Samake n ko kuranɛ yuguyugura k'a ban e ka karamɔgɔw ɲininka ta ko muso ninnu dancogo fɔra kuranɛ kɔnɔ wa n'u dancogo ma fɔ muso ninnu yɛrɛ de ye a kora ziiri fɔlɔ ye awɔ ka d'a kan mago bɛ minnu na olu dancogo fɔra kɛlɛ yɛrɛ bɛ ka kɛ minnu nɔfɛ dugu bɛ ka ci min nɔfɛ kufa kɛlen bɛ ka kafiri marifa da kɔra minnu ɲinini kama n ko wahabiyaw bɛ kulejala na minibaru kɔfɛ minnu ɲinini kama bilakorow filɛ kasi la minnu nɔfɛ dɛ karamɔgɔ ko n'a bɛ dɔ ɲini a ka wolofinmusow ɲini joona awɔ ko sunɔ ko a bɛ kɛlɛ la minnu nɔfɛ ko olu tɛ yen u ma kɛ yen u kɛtɔ tɛ yen nɔ n ka cɛ awɔ ko an ko ten ko n'a ma sɔn a ka bɔ n'a kuranɛ haya ye a ka muso ninnu dancogo fɔ an ɲɛna karamɔgɔ ne tun ye kuma dɔ fɔ a daminɛ yɔrɔ la kuma in hali bi n b'a kan dɛ n ko ni se sɔrɔla don o don a kɛra ne ɲɛna o a ma kɛ ne ɲɛna ne kamɛtu n'a ye se sɔrɔ don o don k'a k'a ɲini ba maliba ɲɛmaw fɛ ko kamɛtu ka ɲini ta kelen dɔrɔn don n'a bɛ se ka bɛn ko ka référendum de kɛ ka d'a kan maliyɛnw kule o kule an ka karamɔgɔw k'u sigilen b'an da la ko mali 100 sigira ko 95 k'o ye olu ka tɔn mɔgɔ ye 95% ko musulman ko an ko k'an ma sɔn ko an ma surunya ka sɔn ko wa ko an sɔntɔ tɛ ka d'a kan k'u yɛrɛ b'o nkalontigiya bi u ka kumakanw y'o nkalontigiya minibaru kɔfɛ ko min bɛ se nkalon na o tɔgɔ de ye ko kuma de nalen filɛ ka n'a bɔ u tun b'a fɔ kuma bɛɛ anw de bɛ minibaru kɔfɛ anw de ye 95% ye constitution ko nalen filɛ nin ye min mana kule an da la bilakɔrɔ min mana i jɔ bere kɔfɛ ka kule i b'a fɔ ko falikɛkɔrɔ tayɛriw bannen tayɛriya ma ka n'u kaya sigi Bamako an dɔgɔnin jugujugu u b'an masa neni u b'an fɛn bɛɛ lajɛlen neni ko an ma ban o ma dɛ ko nka k'u ye min f'u da la ko a ɲɔgɔnna kalabanci kuma tɛ Mali kɔnɔ a ɲɔgɔnna nkalon ma deli ka tigɛ farafinden bolo ko Mali 95% musulman 95% musulman aw sigilen bɛ hali bi ko silamɛya de ma se sɔrɔ o fila kɔnɔ o dɔ kelen ye nkalon ye kɔni
95% ye ngalon ye ou bien silamɛya ye commencé sɔrɔ o ye ngalon ye o fila dɔ de ye ngalon ye fo ka su ko fo ka dugu jɛ o dɔ de ye ngalon ye dɔ ka bɔ k'a sɔrɔ man 95% musulman jamana kɔnɔ hali bi a ko silamɛya ma se sɔrɔ a bɛ se min nɔfɛ a tɛ bɔ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna maalankolon miiri bali tati bali dugutilaw hɔrɔnkolon karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan nin ne karamɔgɔ ye karamɔgɔ an bolo fila b'an kɔ ye force tranquille karamɔgɔ an bɛ fɛ k'an sen da o de sen da nɔ na don mana bilen a mana jɛnya sebali tɛ dɛ karamɔgɔ a yɛrɛ m'a fɔ an ɲɛna ko dɔgɔdɔgɔnin soli don k'o tɛ tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na karamɔgɔ ko tiganikuru de la kumaba tɛ ban an kɔrɔkɛ ko professeur Moribo Gindo a ko 40 tɛmɛnen kɔfɛ ka 50 kɔ sago ko n'a ye anw y'a senkɔrɔ n'a ye anw y'a nɔfɛ ko a kana taa ɲɛɲini kuranɛ kɔnɔ bibulu kɔnɔ fɛn tɛ ko an nalen bɛ kogoninkurunin bari de la n'an nalen tɛ k'a bari k'a cɛ ɲa ko an nalen bɛ k'a bari de ni k'a kolo gɛlɛya bamanan yɛrɛ ko sa nka tɔ kelen bɛ fɔ warabilen de bɛ k'i to kabatura ka kabatigi yɛrɛ ɲininka ko jɔn de mankan bɛ foroda la yan o bɛ forotigi kuma kun bɔ dɛ n ko bɛ forotigi kuma kun bɔ ko kuma de sera u ka jɔ de an ka kuma ko boli tɛna dankɛ manden boli yɔrɔ banna dugu yɔrɔ banna k'u ka sɔn de an ka jɔ an ka kuma bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la karamɔgɔ an ɲɛ b'a la u bolo dɛ n ko an ɲɛ b'a la yɛlɛma yɛlɛma na u bolo minibarus kɔfɛ ko ni constitution ma kɛ laïcité ye u ye min fɔ ko an ko malidenw ma k'u kana sɔn o ma dɛ ko Liban bɛ tamasiɲɛ bɔ o la bi k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ bi diinɛ caman de b'an ka jamana kɔnɔ yan sini sinikɛnɛ a bɛ kɛ Liban ɲɔgɔnna ye k'a fɔ ko président kan ka kɛ silamɛ ye premier ministre bɛ kɛ chrétien ye président de l'assemblée o kan ka kɛ kameti ye olu de b'u sago fɔ ka d'a kan présidence b'u bolo k'o fɛɛrɛ ko an bɔr'o kalama k'o janfa ko an b'o kalama o namara ko an b'o ɲɛ ye k'o bɛntɔ tɛ Mali kɔnɔ o kɛtɔ tɛ ko n'u bɛ sɛbɛ sira ta k'u ka wuli an ka sɛbɛ sira ta ko foyi tɛ fara laïcité kan Mali la i bɛ maa wɛrɛ bɛɛ ko n'o tun tɛ ko arabu diinɛ tun t'a sigiyɔrɔ sɔrɔ Manden dugukolo kan a bɛna don min an ka kɛ olu b'a dɔn se min bɛ Mandenkaw ye o t'u ye wari min b'an bolo o t'u bolo u b'o dɔn n k'u bɛ Kanku Musa dɔ sa Manden budget taba ka taa ɲɛ arabuw la i m'a ye u t'u k'o tɔgɔ fɔ bi u wulini fila Samori tun ye silamɛ Turelakaw ka bandi chef Samori tun ye silamɛ a y'a den da k'a kantigɛ Turelakaw ka maafala Turelakaw ka yɛrɛdɔnbali Turelakaw ka bingalikɛla ko Turelakaw k'u hakɛ to dɛ nka u b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka min fɔ t'a dɔn Samori tun tɛna dɔwɛrɛ la Sikaso bingali kɔ ka walidenw minɛ ka t'olu falen tubabu marifa la Sikaso i ye Samori ye i ye Kufa ye n ko ni maa min ma Kufa ye ni maa min ma Samori ye n'i ye Kufa ye Samori ko banna tubabu marifa bɛ Samori bolo anw nɔfɛ kungo kɔnɔ anw ni bamanan marifa bɛ ɲɔgɔn na kunkan kelen Samori ni Ciko 6 ni Ciko 10 bɛ ɲɔgɔn na ko se bɛ Samori ka Ala ye a ka tubabu marifa bila an ka lajɛ kɛ n ko ni se de bɛ Kufa ka Ala ye k'a ka kafiri marifa da sisan an ka lajɛ a ka filabere ta an ka lajɛ n'a bɛ se ka maa min don a ɲɛnada fɛ ni misigɛnbere ye ko an y'an kale ko ni an ma bilakoro bila ka taa minɛ ka na sigi k'a da kumune ma jukɔrɔ Bamako k'a faamu nka ale tɛ ale ma surunya ka kɛ ale yɛrɛ fana b'a la a t'a ɲɛ dɔn koyi n ko ale b'a la a t'a ɲɛ dɔn a bɛ dɔw de ka kɛlɛ la bɛɛ lajɛlen b'o dɔn maliden bɛɛ b'a dɔn malidenw fana b'a dɔn ko diɲɛ fana b'a dɔn ko Kufa bɛ min ka kɛlɛ la ko malidenw b'a dɔn u bannen b'a fɔli dɛ u m'a kɛ jakumabo ye k'a datugu k'u k'a datugu n'a kasa ma masakɛ tɔɔrɔ k'a bɛ dugutigi tɔɔrɔ bulon kɔnɔ dɛ Mali belebeleba walijuw dalen bɛ dugu min kɔnɔ hafizulu kuranɛw bɛ jamana min kɔnɔ jamana min capitale misiri 2000 de kɔ b'a kɔnɔ mɔgɔ ka wuli tileganbilen fɛ ka marifa ta o jamanadenw kama k'olu ka diinɛ kɛcogo man ɲa ko min donn'olu bolo k'o tɛ ko kura de nan'e bolo k'o de don minnu b'an da la ko an bɛɛ ye tɔn kelen mɔgɔ ye ko dɔ ka bɔ ka i jɔ k'a fɔ i komi ne filɛ k'a fɔ cogo min na k'a fɔ Kufa e ye kafiri de ye Kufa e ye nkalontigɛla de ye Kufa e ye janfanti de ye Kufa e ye diinɛ jugu de ye Kufa e ye Ala jugu de ye Kufa e ye kira jugu de ye Kufa e ye kuranɛ jugu de ye
kuva e ɲɔgɔnna dangaden fila ma wolo filadenw jɛra e y'i filaya malo k'i badenw malo ka siya malo ka bɔnna malo kuva ko filamuso nimisara e wololi la dugukolo sanfɛ ko Mali karamɔgɔ kelen ka bɔ k'a fɔ i komi ne filɛ k'a fɔ cogo min na karamɔgɔ san 10 ko an ma karamɔgɔ sɔrɔ nin na ko silamɛ jugu don o tɛ se k'a fɔ ka d'a kan o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn silamɛya jigin ka yɛlɛ kuranɛ jigin ka yɛlɛ juguman kelen tɛ mɔgɔya kɔnɔ min bɛ mɔgɔ bɔ silamɛya diinɛ na o juguman kelen tɛ yen ni min b'a dɔn k'o ka bɔ k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko Ala ko nin juguman in de ye mɔgɔya yɔrɔ tiɲɛ ko ye ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn k'i kan ka gɛn ka bɔ silamɛya la maafa t'i bɔ a la nkalontigɛ t'i bɔ a la jɛnɛya t'i bɔ a la bingali t'i bɔ a la namara t'i bɔ a la foyi t'i bɔ silamɛya la ko fɔ n'i sera ka silamɛya Ala ɲɔgɔnna wɛrɛ dilan k'o bila i bolo i ka so k'o y'i kelen ka filanan dilan k'e b'i sen bɔ a la o don o de fɔra an ɲɛna san 50 ni kɔ Mali la minibariw kɔfɛ ko n'i ye jo ta n'i ye boli ta ko k'o kɛ Ala ye dɛ olu de bɛ kuma bolitigi nɔ na sinon bolitigi m'a fɔ k'a ka boli ye Ala ye koyi nka i bɛ nin mɛn o da ko n'i y'o kɛ dɔrɔn k'i bɔra silamɛya la haya kura jiginnen filɛ bi Mali la bɛɛ lajɛlen ɲɛna n ko Mali karamɔgɔ filɛ k'a tɔnɔ min k'a bɔ boli la bi u ko ni i sɔnna a ma k'a bila i dusukun na k'a fɔ ko Mali constitution de ka ɲi ni kuranɛ ye k'o kuma k'o kɔrɔ de ye k'i kafiriyara nin tɛ ka bilakorow ɲɛ don constitution dilanbali la wa n ko nin tɛ ka dangadenw ɲɛ don constitution dilanbali la wa nin tɛ ka fugaridenw ɲɛ don constitution dilanbali la wa ni maa o maa bɔra ka nin bilakoroya kuma ɲɔgɔnna wɛrɛ fɔ ni maa o maa bɔra ka nin yɛrɛ dɔnbaliya kuma ɲɔgɔn wɛrɛ fɔ faamaw ma o kili ci faamaw ma fɛn b'o la Bamakɔ denmisɛnninw an ma t'o minɛ minibaru kɔfɛ k'o kaya tigɛ Bamakɔ denmisɛnninw an ma t'o minɛ minibaru kɔfɛ k'o kun bɔ kan da la bɛɛ ka lafiya o tuma an b'a fɔ ko kɛlɛ nin t'an ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ dɛ a b'an ni jeunesse de Bamako de cɛ sisan o tuma ni halaki daminɛna duguba de kɔnɔ kungo kɔnɔmɔgɔw b'a kɛ cogo di da a ye bɔ a k'o fɔ an ɲɛna an ɲɛ bɛ bilakoro sigilen na k'an ka constitution dɔgɔya jamanadenw bɛnna ka fɛn min dilan k'a sigi u kunna Baba Moro ye kogo koori ka fɛn min dilan ko tubabuw ka kopi dangaden kuma fila bɛ tɛmɛ nin kan wa olu t'a dɔn ko an ka constitution kɔnɔna na ko kurukanfuga sariya dɔw b'a kɔnɔ u t'a dɔn ko Baba Moro ka sɛgɛn ni wɔsi dɔw b'a kɔnɔ bataradenw sigilen b'an da la ko tubabuw ka kopi don u n'u ka videomani dangadenw u n'u ka yɛrɛdɔnbalidenw sigilen b'an da la manamanakanfɔ la ko tubabuw ka constitution tubabuw t'a dɔn japonɛw t'a dɔn arabu ta yen an ko k'o de tɛ kɛ an fɛ yan awɔ an ko arabu ta yen de tɛ sigi an kunna an tɛ arabu ye an ma bɔ arabu la arabu tɔgɔ ye arabu an tɔgɔ ye mandenka wolofindenw an tɛ se ka dɔ dilan an yɛrɛ ye an ma ɲɛbɔ dɔ wɛrɛ fɛ fo arabuya fo arabu ka constitution dangaden yɛrɛ dɔnbaliw ko ni min ko k'o ma bɛn i ma kana to tile ka gan i ni arabula cɛ dɛ k'i kana to dugu de ka jɛ n'i ma arabula lasɔrɔ e ka t'i sigi arabula i bɛ ka min fɔ Mali la bamanankan na i k'a fɔ arabu ye ta arabukan na n ko n'an m'i ka kuranɛ i kun na ka segin n'an m'i ka hadisaw ye bɔrɔ kɔnɔ i bolo ka segin ka na i sigi ka yafa ɲini an fɛ i k'a fɔ an ma ko dangadenw bɛɛ ka bɔ ka taa arabula i ka taa nin manamanakan fɔ arabu ɲɛna o n'a f'i ɲɛna a jiginni i fa kan wa a jiginni i mɔkɛ dɔ kan i bɛnba dɔ dab'a kuma na n'an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ El Azhar la Égypte n'an bɛ taa sariya kuraw ta n'an bɛna yɛlɛma don kuranɛ na an bɛ maliden dɔ wele ka t'o kɛnɛ kan u ni tubabu bɛnna don min na k'a sɛbɛn tubabukan na ka kuranɛ yɛlɛma k'a bila faransɛ la u y'a kɛ El Azhar la Égypte e dangaden e ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna i fa jumɛn tun b'a kɛnɛ kan donc i ka bɔ i ka dɔ fɔ an ɲɛna mɔgɔ kelen tɔgɔ fɔ an ɲɛna min tun b'a kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ ko i jatelen t'a ko ra i dɔnnen t'a ko ra i jɔyɔrɔ foyi t'a la nafa kɛlɛ min b'i la dɔrɔn i k'i fasoradenw nɛgɛ u ka faso wari ta ka taa di arabuw ma u k'a don dulɔ n'u diyaɲɛko la diɲɛ ɲɛfɛ bɛɛ jɔlen ɲɛna ala ɲin yɔrɔ min b'a bi bɔ i k'o fɔ an ɲɛna e bɛ ka taa miliyari 60 ta k'an to kɛlɛ la a bɛ ka miliyari 60 bɔ faso kɔnɔ k'an to degun na a bɛ ka miliyari 60 bɔ jamana kɔnɔ ka ɲɔ to gɛlɛya la ka malo to gɛlɛya la ka wolomasiri tabaw to gɛlɛya la ka donsow to ɲani kɔnɔ aw kodɔnbaliw aw ma se ka fasodenw dusu lami u ka donsow dɛmɛ a ma se ka fasodenw dusu lami u ka militaires dɛmɛ a ma se ka fasodenw dusu lami u ka ɲɛsin sɛnɛ ma balo ka nɔgɔya fugaridenw sigilen bɛ minibaru kɔfɛ manamanakan fɔ de la an da la dɔrɔn a ye taa hiji ka d'a kan arabuw mana miliyari 60 sɔrɔ u bɛ miliyari 5 bila ka na o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ aw b'o don a dangaden kɔnɔ k'a da Mali kɔnɔ k'a don an t'a bɛɛ balo cogo dɔn wa wariw an t'a bɛɛ balo cogo dɔn
ni ye bilakoro ko mi mai watara ɲɔgɔnna bale tayɛrɛya ma kan'u sigi ngu y'a dɔn dɔ de bɛ sɔrɔ a la ni ye ni ɲɔgɔnna siminde wulilen k'i da don an ka constitution ko kuma na ngu y'a dɔn dɔ de bɛ sɔrɔ a la k'an ko fanga ma k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'an ko fanga ma k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la awɔ n'u ye fɛn bila o sanfɛ Mali kɔnɔ dɔrɔn k'u ye Mali ci u k'a dɔn olu de b'a bɛɛ sanfɛ bi ko ni fɛn b'u sanfɛ bɛnkan nin de don constitution ko ni fɛn b'u mara bi kuranɛ tɛ bibulu tɛ constitution min ni fasoden bɛɛ jɛra ka jɛ n'a ye k'o de bɛ olu mara o de bɛ anw mara o de bɛ an bɔnnaw mara ko n'u ko k'u b'a bɔ o kan ko k'a bila fɛn wɛrɛ kan ko an k'u ma ko wika ka d'a kan ko ni karamɔgɔ min ko k'a b'a ɲɛnabɔ o ka bɔ ka jamana kelen yira an na diɲɛ kɔnɔ a y'a ɲɛnabɔ yɔrɔ min na awɔ kuranɛ mara sariya k'a ye jamana kelen min ɲɛnabɔ o ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna karamɔgɔ n'u y'u bolo jɔ Saudiya la wa taa université la Londres i ka taa lajɛ saoudien min bɛ ka kalan anglais la ye i ka taa université la États-Unis i ka taa France i ka taa Japon i n'a dɔn k'a fɔ ko kan min bɛ da o ɲɔgɔnna dangaden kan tɛ o ɲɔgɔnna kodɔnbali kan tɛ o ɲɔgɔnna kalanbali kan tɛ e bɛ boli la minnu nɔfɛ olu yɛrɛ fana bɛ boli la dɔɔni nɔfɛ maa wɛrɛ bolo o tuma e y'o sɔmi sɔrɔ yanni i ka boli olu nɔfɛ an bɛɛ tɛ jɛ ka boli dɔɔni nɔfɛ dangadenw sigilen b'an da la ko kuranɛ de bɛ se k'a ɲɛnabɔ ko kuranɛ t'anw faso mara a ma deli k'a mara a tɛna se k'a mara anw m'a ye a ye yɔrɔ de mara ɲɛnamaya kɔnɔ ka se k'a ɲɛnabɔ yɔrɔ min na k'u ka jamana kelen jira an na dugukolo sanfɛ diɲɛ jamana 190 ni kɔ kɔrɔ k'u ka jamana kelen jira an na kuranɛ sera ka jamana min mara k'a ɲɛnabɔ ko yatola y'a da ka Iran ta k'a bila dɔɔni minɛn kɔnɔ ko Iran filɛ k'a tɔnɔbɔ bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la o tɛ tamasiɲɛ bɔ Saudiyanw bɛ ka boli dɔɔni de nɔfɛ bi tubabuw bolo o t'a bɔ tamasiɲɛ ye hali bi kodɔnbali denw de sigilen b'an dala faso kɔnɔ ko Ala ko k'a kɛ cogo min na karamɔgɔ a bɛ ka bɔ min yɛrɛ da dɛ o de y'i ka Ala ye o minɛ i k'o dafara dɔrɔn a bɛ ban awɔ ni fɛn o fɛn wulila k'a bɛ ŋwara da nin constitution in na ni fɛn o fɛn wulila k'a bɛ ŋwara da laïcité ko la Bamako jeunesse n'a y'a to hɛrɛ ka si u bolo ka hɛrɛ tile a bɛ kɛ aw la a bɛ kɛ anw na a bɛna k'an bɛɛ bɔnnaw na ka d'a kan dɔwɛrɛ tɛ koyi nin fugariden minnu filɛ bilakoro minnu filɛ minibari kɔfɛ Banjugu Tarawele ni Mayi Wataraw ni nin bilakoroniw ani porno karamɔgɔ ninnu i b'a dɔn ninnu jɔda yara min ye n'u ye fanga sɔrɔ don o don i ɲɛ bɛ Talibana kɔni ka dulɔkibanin don dɔrɔn ka marifanin da i kan na ka yaala kuranɛ b'u bolo ka yaala diɲɛ ɲɛfɛ n'u ni muso min bɛnna k'i ye Ala sɔsɔ karamɔgɔ u b'a yirila kɛnɛ kan k'anw bɛ kulisi sen de tigɛ dɛ nka n'an donna so kɔnɔ ka ban an bɛ juru tigɛ u ni bɛ don so kɔnɔ u bɛ juru tigɛ o y'i ka alimani ye kuma banna wa hali ni den sɔrɔla o kɔnɔ a tɛ kure i ka taa fɔ ko polisiw de binn'i kan k'o den sɔrɔ n'a tun bɛ se k'a ɲɛnabɔ Talibanw kan ka mɔgɔ bɔ bi dɛ nansaraw nana san 20 nin kɔ jamanadenw ma se ka k'u fɛ hali Taliban muso taamatɔ ni Américain militaire tun mana bɛn a b'a daji tu dugu ma de k'i sen terikɛ kan Américains ko rapport yɛlɛnna ka taa se sanfɛ k'a fɔ non ninnu ma k'an fɛ u tɛna k'an fɛ an kana an yɛrɛ sɛgɛn an ka bɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ min kɛ ɲɔgɔn na an k'a ye tan nɔ u y'o bɛɛ kɛ mɔgɔ minnu nɔfɛ k'u to bin kɔnɔ i komi Kufa n'a ɲɔgɔnnaw i komi Yaka Gale n'a ɲɔgɔnnaw u y'o bɛɛ kɛ minnu nɔfɛ k'u bɛ Ala ta de la u y'o bɛɛ kɛ minnu ka kuma nɔfɛ olu yɛrɛ nana dugu ta bi diɲɛ ɲɛ b'a la dɛ n'u nana dugu ta bi o muso dɔw de bɛ k'u woloden bolo minɛ ka t'i jɔ n'a ye sugu la k'a feere i b'a fɔ ko sɛ k'i kɔ don a la ka taa karamɔgɔ o tɛ misali bɔ mɔgɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ n k'o tɛ misali bɔ mɔgɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ wa an k'o bɛ misali bɔ o tuma kuranɛ in sigitɔ t'anw ka jamana kɔnɔ ko ni min ma ɲɛ a kɔ i ta i ka yɔrɔ ɲini i bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ min na Mali tɛ ayi ko Babamolo ka Mali tɛ dɛ o ka ba bɛɛ lajɛlen ye o diyara i ye o y'a fɔcogo ɲuman ye o ma diya i ye o y'a fɔcogo ɲuman ye wa i k'o lamɛn a diyara n'i m'a lamɛn a diyara don min na i b'a lamɛn a goyara ka d'a kan ko ni maa welela fasoko la i kɔfilɛ n'i m'i kɔfilɛ ko don dɔ la i bɛ na i yɛrɛ ma k'a sɔrɔ i ma wele yɛrɛ fasoko de don min b'an ni ɲɔgɔn cɛ fasoko de don n'an ye se sɔrɔ an b'a ka du ci o n'an ye se sɔrɔ an b'a gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ o dɔ k'a fɔ an ɲɛna kɛ jamana in nana min mɔmuso ka kɔɲɔminan na o tigi ka bɔ k'i bolo kɔrɔta an k'a ye tan n ko kuranɛ danna jamana in ka yɔrɔ min na ka na n'a ye o ka bɔ k'o fɔ an ɲɛna n'i ko i bɛ kuma u ka kuranɛ ma k'i ye fiɲɛ kɛ
danga denw bɛ k'u sigi minibaru kɔfɛ ka kɔndɔrɔn n'a muso sannen neni u ka dugukolo tu tigɛlen sanfɛ danga denw bɛ k'u sigi minibaru kɔfɛ ka mɔrɔba n'a muso yaasa neni mɔgɔninfinw de tun don i komi anw cogo u sinfonyana ka denw sɔrɔ ka tu tigɛ ka fɛnjuguw gɛn ka duguw sigi olu ka dugu sigilen dugukolo sanfɛ n ka cɛ olu bɛ ka neni fɛn tɛ bɔ o ra olu bɛ ka buruja fɛn tɛ bɔ o ra olu bɔnnaw bɛ ka neni u ka dugukolo sanfɛ fɛn tɛ bɔ o ra nka n'i kumana arabuw ka cɛkɔrɔbaw ma maa minnu ma se a ka jamana kɔnɔ u t'a ka jamana yɔrɔ dɔn u balima ma se a ka jamana kɔnɔ u fa ma se a ka jamana kɔnɔ u ba ma se a ka jamana kɔnɔ nka n'i da magara olu la dɔrɔn i b'u ni da marifa bɔtɔla i kama ayi ko n'u ma ɲɛ fɔ u k'u cɛsiri u bɛ wari min kɛ mɔbiliba san na k'u k'o kɛ ka kaso jɔ ka caya k'an bɛɛ taatɔ don a kama faso nin ban dɔrɔn dayɔrɔ a tɛ bɔ a la ka di mɔgɔw ma ko minnu ka kɛlɛ kun ye n ka cɛ ko k'an ka fa d'a ma ko an b'a fɔ olu ɲɛna u k'u lafiya ko ban dɔrɔn dayɔrɔ a tɛ bɔ Mali dugukolo la ka di mɔgɔw ma karamɔgɔ o diyara i ye o y'o fɔcogo ye o ma diya i ye o y'o fɔcogo ye wa minnu bɛ kɛlɛ la minnu bɛ mankan na minnu bɛ kulejala na minibaru kɔfɛ n'u ka kuranɛw ye ko n'u bɛ fɔcogo wɛrɛ ɲini a la u ka fɔcogo wɛrɛ ɲini a la u bɛ ka min fɔ bi ko a mɛntɔ yɛrɛ tɛ don min na n'i ye nin fɔ i da bɛ fara Mali kɔnɔ don min na n'i ye nin fɔ i bɛ misiri datugu i da la i tɛ bɔ ka t'i ka so k'an y'an kali ye k'a don min na a mɛntɔ yɛrɛ ka d'a kan ko n'a ma dabila jara a bɛna dabila goyara k'a molobaliya a dama tɛmɛna an dala sa kɔ nka ko an ma jigin mɔgɔ wɛrɛ la an bɛ jigin an kɔrɔw n'an masaw de la awɔ an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen diinɛ kɔnɔ an kɔrɔ minnu bɛ yen diinɛ kɔnɔ an b'a dɔn an ni ala cɛ an sigilen bɛ ɲɔgɔn musalaka la wahabiyaw bɛ ka nin min fɔ wahabiyaw bɛ ka kule ko 95% musulman mais wahabiyaw ka hakili ye min ye n'u y'a sɔrɔ don o don u n'u ka 10% ya n'u ka 5% ya Mali kɔnɔ u tɛ aw fɛ u tɛna kɛ aw fɛ karamɔgɔ hali a wolodenw ka mɔbili u b'a minɛ u la jamana in kɔnɔ k'a fɔ k'a sɔrɔla diinɛ de tɔgɔ la wa a kan ka taa olu ka sira de fɛ n'o ye ala ko ye a kana wuli kuma na dɛ a kana kuma na dɛ a y'a sigi a k'u lajɛ a b'u ka ɲinifɛn dɔn anw b'a dɔn ko aw b'a dɔn aw yɛrɛ b'a dɔn ko anw b'a dɔn k'aw b'a dɔn a kana kuma dɛ a y'a sigi ɲɔgɔn musalaka la u ye fɛɛrɛ min dilan ka taa fɔ ko mɔgɔ y'i sen da kuranɛ kan k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw minɛ ka don kaso la a ko la a b'a kun dɔn a b'a ɲɛ dɔn Seydou Ousmane Madane Aidara an bɛ kuma in ma nin yɔrɔ in na i b'a ɲɛ dɔn dɛ wahabiyaw tun bɛ e de nɔfɛ o kɔlɔlɔ de yɛlɛla anw na hali bi i sigilen t'u nɔfɛ ko ɲɔgɔn musalaka ko balimaya ko droit de réponse wa i sigi kana kuma dɛ olu de ye min n'i jɛɲɔgɔnkɛ bila ɲɔgɔn na wa olu de ye min n'i baden teri bila ɲɔgɔn na wa Pablo e k'i sigi k'a lajɛ Pablo mɔgɔ min ka eremɔriku n'a ka minɛn binna u nana fɔ a ɲɛna e ka salon kɔnɔ a ko diinɛ ko de ka gɛlɛ ka tɛmɛ ale ka eremɔriku n'a ka minɛn kan wahabiyaw kɛra ngɛrɛ ye wahabiyaw taara don u ni o cɛ ka se ka e n'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka se ka e n'o kɔ don ɲɔgɔn na e b'a dɔn k'a fɔ ko wahabiyaw dɛsɛ ko tɛ nin diinɛ in kɔnɔ n'i bɛ bɔ ka kuma bɔ i ka kuma i kuma waati la n'i ma bɔ ka kuma i kuma waati la karamɔgɔ n'u m'a k'i la u b'a k'i denw na Mali in kɔnɔ wa anw dalen b'a la hɛrɛ na si ka hɛrɛ tile i b'u ka laɲini dɔn an kɔrɔkɛ nk'e bɛ ninnu ka laɲini dɔn bɔ i ka kuma i kuma waati de la kuma na fili tɛ ban ko ni fili minnu yera kuma na karamɔgɔ a ka dɔn k'o fɔra ka bɛn ne ka kalanbaliya de ma o fɔra ka bɛn ne ka kodɔn dɛsɛ de ma karamɔgɔ n tɛ fɛ ka foyi fɔ aw ɲɛkɔrɔ min bɛ kɛ gasi ye nka ko ba degunnen de bɛ kini kɛ dɛ k'a fɔ ba degunnenw de bɛ kini kɛ manden don a feerekɛlen ka ca a feereke yɔrɔ ka ca ko bɛɛ k'a minɛ dakun dɔ la an ka taa n'an bɛ ka taa wa an bɛna se siga t'a la ni taama ma ban bolo fifa bantɔ tɛ k'u ye nkalonkuruba min tigɛ wa nkalon binnen filɛ maliden bɛɛ kɔrɔ bɛɛ k'i ɲɛyɔrɔ ta an ka taa so